Aw bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. Donso den n'a ba aw ni ko aw dansɔgɔ. Awa, i k'a dɔn k'a fɔ aw mana kɛ jamana fan o fan, cɛ fara muso kan, denmisɛnnin maakɔrɔ, dunan ni dugulen, tɛmɛsenama kunnandi, an bɛ foli di aw ma dan tɛ foli min na. I k'a dɔn k'a fɔ bamananw ko ten ko sanu bɛ yira dɔnbaa la, min ko a ma ko sula don i b'i pan o kunna. O tuma ka aw fo dan tɛ foli min na. Nin ye aw ka jɛmu ye min n'a bɛ wele ko donsoya, n'a bɛ sigi i k'a dɔn k'a fɔ Mali kunnafoni jabaranin ale sanfɛ. Aw denkɛ, aw balimakɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen k'a ma DJ Boss. O tuma ka foli di donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma. Donso kuma don san'a ka caya kisɛ ka k'a la. O tuma donso fɔlen kɔ, an b'a jira aw la bi, ayiwa, anw bɛ Banankɔrɔnin. Banankɔrɔnin ni ale tɔgɔ fɔra anw fɛ Mali kɔnɔ, caman b'a dɔn kosɛbɛ. O tuma bi anw wulila ka se Banankɔrɔnin, an ye belebele dɔ ko mɛn yan nɔ. Awa, an sera belebele nin ma. I k'a dɔn belebele nin yɛrɛ n'a y'a bɔra k'a yɛrɛ ɲɛfɔ sisan, aw ni ne an bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ kunfan na. Nka bamananw b'a fɔ ten ko kuma ka ɲi fa da n'a benba ye. O tuma ne bɛna kuma d'a ma ka ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na. A ka tɔgɔ ni a jamu fɔ anw ye. I k'a dɔn k'a fɔ awa, aw ni ne an bɛna bɔ fili la sisan. Balimakɛ, i tɔgɔ ani jamu? Ne tɔgɔ ko Salifu Tarawele, bɛɛ lajɛlen bɛ n wele ko Le Vieux. Ne tɔgɔ dara Salifu Togola de la, Ɲamakɔrɔ donsokuntigi. N ka foli b'a ye, ka n ka foli ta ka di ba yɔrɔ ma. I bɛ segin tɔgɔ nin kan? I ko i tɔgɔ Salifu? Ne tɔgɔ ko Salifu Tarawele. Ne sigilen don Banakɔrɔ yan. Ne ye Tobaseru denkɛ ye. N sigiyɔrɔ bɛnnen don Tobaseru yɛrɛ ka du kɔnɔna ma. An bɛ yɔrɔ na ko bi, ne yɛrɛ tɔgɔ dala mɔgɔ min na, o ye Salifu Togola de, n'o ye Ɲamakɔrɔ donsokuntigi ye. Salifu Togola, n tɔgɔ da de la. I dansɔgɔ, i ni ko. Aw nka Tarawele ni Jara yɛrɛ bolo, Tarawele ko nin a ka ɲi ten, an t'a falen n bɛ a ka ɲi ten. Tarawele ni Jara tɛ se ka falen. Ala y'an dan fana ye Jaralakaw de. O ye siran kan ye. An ka Mali nin ka di kojugu, sinankunya de y'an tɛmɛ jamana caman na. O tuma an bɛ Ala deli, Ala ka barika don sinankunya la an fɛ Mali kɔnɔ. Awa karamɔgɔ, bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ e ni ne la. Ayiwa, ko Toba Sedu, ni ale tɔgɔ fɔra anw fɛ Mali kɔnɔ, Toba Sedu dɔnnen don kojugu. Toba Sedu ye tɔgɔ sɔrɔ. Toba Sedu tun ye maa ye, maa min n'a cɛsirilen tun don. Sedu tun b'a ka baara dɔn kosɛbɛ. Sedu tun ye ngɔnifɔla ye. Ni Sedu tun ye dɔnkili da i ɲɛna, hali ni ngɔni tun man di ye, i tun bɛ Sedu kuma ka kanu. O tuma an bɛ Ala de deli, Ala ka yafa k'a ma. A y'an kɔn kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. Nka bamananw b'a fɔ ten ko buna adamaden, ni i fa yɛlɛnna yiri min na, n'i ma se ka yɛlɛn yiri nin na, n'i taara i sigi a ju fɛ, ni tɛmɛnbaw y'i ye, u b'a fɔ ko i jigintɔ don walima i yɛlɛntɔ don. Ayiwa, Sedu kɔni tun bɛ ngɔni de fɔ. Bon, e ta y'a jumɛn ye? Bon, o tɛ baasi ye. N'i ye ɲininkali kɛ, o diyara n na. Ne ka baara bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma, cɛkɔrɔba yɛrɛ ka décision don. Ne ye Toba Sedu ye, Ala ka lahara sɔn suma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ani feere bɛɛ lajɛlen. Ale de ka branche yɛrɛ de y'a to n bɛ baara min na bi, n'o ye bugurida ye. Ale yɛrɛ de branche, ale yɛrɛ de y'a to ni n sigilen o kunna. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, n sigilen de bɛ bugurida de bolo ma ani filɛli bolo ma ani ka fara yiribɔ ni magoɲa bolo kan. O de kɛra ne ka ka branche ye a ka bolo kɔnɔna la, turabu kɔni ani yiribɔ ninnu. Bon, n bɛ donsoya kuma kelen kelenninw kɛ. N'an ye kɔnɔtaga daminɛ, a da bɛ to dɔ la sa kɛ. Sedu tun bɛ donsoya kɛ kosɛbɛ, a tun bɛ sogo faga. Sedu ye sogo dɔw faga yɛrɛ kɔ kɔni. Ne y'a karamɔgɔkɛ, a ye sogo dɔw faga olu kɔ parce que u tun bɛ taa faya la, u tun bɛ taa yɔrɔ caman na. O kɛla ka sɔrɔ ne yɛrɛ ka dɔgɔ, u tun bɛ yaala kɛ ni ani yɔrɔ ninnu tun taara fɔli yɔrɔ la tan. A tun bɛ taa ka taa bɔ marifa ta kɛ yaala yaala so da fɛ. A bɛ wɔlɔ biriw, a b'o faga, a bɛ n'o di yɔrɔ ma ni sonsan. Awɔ. Maa tɛ don ko la gansan. An bɛ fɛ k'a dɔn, e yɛrɛ donna bugurida ninnu na cogo di? Karamɔgɔ b'i la wa bɛ i fa de y'i bolo don? Karamɔgɔ bɛ na dɛ, karamɔgɔ bɛ na dɛ. Ne yɛrɛ bolo don karamɔgɔ min tun bɛ yen nɔ, min ye n bolo don kabini n tɛ san 4 bɔ, Ala y'o miniji dɔgɔya. Ala y'o miniji dɔgɔya, an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Bon, o kɔfɛ n nana n bolo kalifa min yɛrɛ kɛra sababu ka tiɲɛ yɛrɛ fana jira n na, ka buguri jira n na, o tun ye n ka cɛkɔrɔba ka kalanden dɔ ye n'u b'a fɔ a ma ko Wɔyɔ Samakɛ. O de ye tiɲɛ buguri jira n na. Mais cɛkɔrɔba fatulen, yanni ka o waati kɛ, o ka waati kɔfɛ, n nana kalan daminɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ de bolo du kɔnɔ. N nana n mɛnna kalan na ale yɛrɛ bolo. A fatulen kɔfɛ sisan, n sɔrɔla ka taa karamɔgɔya minɛ Bolokɔrɔ Seru la. Awɔ, n sɔrɔla ka taa karamɔgɔya minɛ Bolokɔrɔ Seru la, n'o ye Bolokɔrɔ Kiriba denkɛ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, a sigilen don Buguni. N ye karamɔgɔya de minɛ ale ma. Awɔ. Donc i bɛ bololabaara kɛ, i bɛ turabu da mɔgɔw ye, i bɛ yiriw ani filɛliw, i b'olu bɛɛ kɛ. Ayiwa, mais est ce que e bɛ se k'a fɔ an ye, mɔgɔ bɛ yan nɔ e kɔrɔla ou bien e dɔgɔnin na, min kɛlen bɛ k'i sen da Sedu sen da nɔ la ngɔni ko ta nasira fɛ? O mɔgɔ bɛ yen nɔ, o mɔgɔ bɛ yen. Ne yɛrɛ dalen don min kan, n kɔrɔkɛ yɛrɛ min kan, n'u k'o ma ko Isufu Tarawele, o ka baara bɛnnen don bi ngɔnifɔ de ma. N dɔgɔkɛ dɔ fana bɛ yen n'o ye Abu ye, o fana ka baara bɛnnen don ngɔnifɔ ma. Hali ne dɔgɔnin dɔ bɛ yen ko Bakari, a tɔgɔ dara Ɲamana Bakari la, o ka baara fana, an bɛ yɔrɔ ko bi, ngɔni kɔnɔna na, i tɛ se ka jurusen dɔw fɔ k'a tɛ se k'i débrouiller ka mun fɔ, walima k'a tɛ se ka namuna minɛ kɔ yɔrɔ min na. Awɔ, wa ne de yɛrɛ, an kɔrɔkɛ den fɛn fɛn bɛ yen nɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ o cogoya kelen kan. I y'a faamuya? An wolola k'a sɔrɔ an fa bɛ ngɔnifɔ kɔnɔ. Bon, anw yɛrɛ fana dɔgɔninw bɛ yen, olu fana bɛ ka sira ɲɛɲini dɔɔnin dɔɔnin. Awɔ, ngɔnifɔ tɛ se ka tunun an bara yan nɔ, parce que an bɛ du min kɔnɔ yan bi, a sɔrɔla ngɔni de sababu la. Awɔ, i ɲɛ b'anw na ka fɛn fɛn kɛ, ni ngɔni sababu tun tɛ, anw tɛ se ka k'a ye. N'i y'a mɛn anw ye buguridala ye bi, n'i y'a ye anw ye yiribɔla ye bi, a sababu bɔla ngɔnibara kelen de la. Ni ngɔnibara nin tɛ, an tɛ se ka kɛ foyi ye. An bɛ jate ngɔnifɔladen, an tɛ jate donso ye, an tɛ jate soma ye. A bɛ fɔ an ma ko ngɔnifɔladenw, voilà. I dansɔgɔ ne ko karamɔgɔ Salifu, halisa an ma tila ɲɔgɔn na. Sedu kɔni bi, Sedu tɛ yan, Sedu fatura. N'a sɔrɔ i tun bɛ dɔ dɔn Sedu ka Sedu ka laɲini, Sedu ka laɲini yɛrɛ tun ye jumɛn ye baara nin kɔnɔ? N bɛ fɛ k'a fɔ Sedu tun kɛlen bɛ ka baara jumɛnw boloda, ni hakili b'a la, n'i bɛ se k'o dɔ ɲɛfɔ an filɛbaaw ye. O ɲininkali diyara n ye. Bamananw ko ten ko n tɛ fɛn dɔn fa la, i n'i fa ma sigi ka baro kɛ de, sinon n'i n'a sigila ka baro kɛ, i bɛ fɛn caman dɔn a la. I y'a faamuya? Ne ni n ka cɛkɔrɔba ye baro caman kɛ, dɔnni kɔnɔna b'o la, ko wɛrɛw b'o la, mais a yɛrɛ ka laɲini tun ye min ye donsoya kɔnɔ, o tun ye ale ye kalan min kɛ Yɔrɔ bolo, ale ka se ka i sen da karamɔgɔ Yɔrɔ sennanɔ la. O sennanɔ ye jumɛn? Ka donsow fara ɲɔgɔn kan, ka donsow don da kelen ka bɔ da kelen, nkɔnifɔlaw k'u fara ɲɔgɔn kan, u ka don da kelen ka bɔ da kelen. O de tun y'a ka laɲini. A tun bɛ tulon kɛ bɛɛ de fɛ. A ka laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye, donsoya bɛ se ka banba cogoya min na, pour que donsow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na. I ka ɲininkali in kɔnɔ, n bɛna baro dɔ b'i ɲɛna. O baro kɔnɔna la, o bɔla ka taa Sɛnfara. Sɛnfara donsow yɛrɛ dama tun bɛ ɲɔgɔn na. O don, a nalen kɔfɛ, a ye kuma ni baro ko ale y'i kale k'i siɲɛ Yɔrɔ la, ko fo n'a sɔrɔ n'ale ma karamɔgɔya de minɛ Yɔrɔ ma, n'ale ye karamɔgɔya de minɛ Yɔrɔ ma fiyewu, ko sen jɛlen bolo jɛlen. Donsow bɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ ni jisuma bɛ k'a fura ye. A seerew bɛ kɛnɛ nin kɔnɔ yan. Ne yɛrɛ baden kɔrɔkɛ min bɛ yan, n'o ye Seku Tarawele, o bɛ se k'a seereya. Kɛlɛ fana dan la, a sɔn bɛ mɔgɔw kun. A ye kɛlɛ nin ban a don kɛra sɔrɔ donsow yɛrɛ dama kelen ka mugu ni marifa de ta ɲɔgɔn kama. A ka laɲini de tun ye ka donsow de fara ɲɔgɔn kan. A tun tɛ donsow bɔrɔtɔli fɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. O de kɔnɔ i ka jaabi ye. I dansɔgɔ ni ko. Ayiwa, n'i y'o yɔrɔ fɔ, an bɛ sira di nkɔnifɔlaw ma, n'o ye Yɔrɔ ka kalanden ye, Amadu Berete. An bɛ don min na bi, Amadu denmisɛnnin ncinin don, nka ni nkɔnifɔla denmisɛnninw bɔra bi Mali kɔnɔ ka jɔ, ni Amadu n'a ma kɛ fɔlɔ ye, a tɛ kɛ laban ye. O tuma ale de y'i sɛnsɛn k'i ladon kɛnɛ kɔnɔ sisan nɔ. An bɛ sira di Amadu ma, a ka nkɔni ta, i ka dɔn k'an tulo ŋɛɲɛ bɔ ni fɔli duman dɔ ye. Naamu. Bɛɛ sangi ka mɛ bɛɛ man kan. Naamu. Soma ni bɔrɔdala tɛ kelen ye dɛ. Naamu. A fɛlen ko. Naamu. Mɔgɔ caman boli donna i tɛ soma ni dɛ. Naamu. Dɛ. Segu dɔgɔkɛ. Naamu. Isufu dɔgɔkɛ sange ni wula fa ko fiɲɛ dɛ. Naamu. A ko kɔrɔkɛ ni wula sange bɛ ni wula. Naamu. Fatumata denkɛ. Naamu. Jeliba denkɛ sange ni sɛ kɛnɛ wula. Naamu. Dugu denkɛ k'i bɛ ŋɔni ka mɛn bɛɛ man kan. Naamu. I mana baara min kɛ o bɛ f'i ye dɛ. Naamu. Kibakɔrɔ mana ɲuman kɛ ɲuman na bi bara duman kɛ duman caman t'i bɔ dɛ. Naamu. Ka sunkalo siri k'o yɔrɔ denkɛ sunkalo bara yɔ. Naamu. Sunkalo siri bɛ na lajala de baden ko ne bɛ Naamu. Sɔgɔ dan sɔgɔ karamɔgɔ Amadu i ni ko juru diyara an ye. Ayiwa karamɔgɔ Salif, an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an ka kɛnɛ kan. Maa kana bɔ dununkɔrɔ ka t'i kɔnɔbara kɔngɔnso. N b'a dɔn Yɔrɔ Sidibe ani Toba Sedu u mɛnna ɲɔgɔn fɛ, u ye jɛ daminɛ bi ko tɛ, san kelen tɛ, san fila tɛ. Nka hali n'e ma se ka waati jɔnjɔn dɔn e yɛrɛ hakili la, o Yɔrɔ ni Sedu ye min kɛ ɲɔgɔn bolo, est-ce que a bɛ san 10 bɔ wa? Jarakɛ, n'i y'o ɲininkali kɛ, o diyara n ye kɛ. O tɛ baasi ye. Ne ka cɛkɔrɔba b'a fɔ ne waati min na, yanni ka se a ka fatuli ma, a ko hali a ka dɔnkili dɔw la, a b'a fɔ o kɔnɔna la k'ale ye san 35 de kɛ Yɔrɔ bolo kalan na. San 35? A bɛ juru fɔ Yɔrɔ bolo kalan na. Ale fatula fana k'a to kalan na. O bɛɛ n'a ta, Mali kɔnɔ don kelen si an ma deli k'a mɛn ko Yɔrɔ ni Sedu fɔra ɲɔgɔn kɔ. Ayi, toujours ale karamɔgɔ de don. Karamɔgɔ bonya de, ale yɛrɛ dusukun yɛrɛ de ye karamɔgɔ yɛrɛ bonyani yɛrɛ timɛbaga ye. Bon, et puis ko dɔ fana kɛra o yɔrɔnin, f'an k'o faamu, parce que Yɔrɔ ni Toba Sedu u mɛnna ɲɔgɔn bolo fo kana se Toba Sedu fatuli ma. Bon, o yɔrɔ denkɛ Sunkalo de sigilen filɛ nin ye, e n'o fana bɛ ɲɔgɔn sen na. Bon, mun de nana n'o ye? O bɛɛ lajɛlen ye dakan ka baara ye. O ye dakan ka baara ye ka sababu kɛ mun ye? O y'an faw yɛrɛ ka cɛsiri de. Dɔw bɛ fɛ k'aw faw ladege. An bɛ k'an faw de, an tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ. Han, an bɛ bɔ o la, an bɛ segin ka na don turabu kɔnɔ. I y'a jira k'a fɔ i bɛ turabu de da. Bi turabu kɛn bɛ ka digi denmisɛnnin caman na, parce que dɔnkilidalaw b'a fɔ ten ko turabu dɔnbaga k'a b'a yɛrɛ saraka. Denmisɛnnin caman donna turabu da la ten: n bɛ n balo ɲini, n bɛ maaw gosi, n bɛ sɛw dun, n bɛ baw dun. Bon, an dun y'a mɛn turabu mansaw da k'o fɛn tɛ turabu ye, f'i k'a kalan k'a dɔn. Bon, e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la? Bon, turabu ye fɛn dɔ de ye, mɔgɔ kelen tɛ se k'a dɔnni bɛɛ kɛ ka ban. Ne bɛ min fɔ bi denw ye, bi denmisɛnninw ye turabu kɔnɔ, fo an ka wuli an ka turabu de kalan k'a ɲɛɲini k'a dɔn. Ni e ye turabu kalan réseaux sociaux sanfɛ, ka wuli ten ka n'i sigi buguri kunna k'e ye turabudala ye, ko turabu ka tiladenw k'e nafa, minnu taara jɔnya ka a ɲini na, o tuma olu b'a fɔ cogo di? O de y'a to bi kalankɛla caman bɛ yen nɔ, u bɛ waati kɛ karamɔgɔ dɔ bolo, ka waati dɔ kɛ dɔrɔn, ka wuli dɔrɔn ka to ka cɛnbuguri sigi ka tɔ ɲɛɲini réseaux sociaux sanfɛ. Bon, olu ye fɛn dɔ ye, o ma ye kalan kɔnɔ. Surtout cɛnbuguri yɛrɛ ye fɛn dɔ, n'i yɛrɛ y'i bolo don buguri la, fɔlɔfɔlɔ buguri tun bɛ cɛ cogoya min na, n'a fɔra ko ka buguri cɛ a cogoya la, ko bɛɛ k'i sigi a cogoya la, a buguri bɛ caman kɔ halaki dɛ. N fa b'a fɔ ɲɛna cogoya min na, cɛnbuguri tun bɛ cɛ, n'a tun bɛ cɛ, kaburu kan bɔgɔ tun bɛ cɛ ka fara kan, tigɛso kan bɔgɔ bɛ cɛ ka fara kan, ka fɛn damadɔ bɛ yen k'olu ɲini k'olu fara kan, dugutigi kaburu bɔgɔ tun bɛ ɲini k'o fara kan, ka sɔrɔ sisan ka cɛn su sɔn. Ni cɛn su sɔnna, cɛn i man'i bolo don cɛn na ko ko la, ni mɔgɔ wɛrɛ y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ ko dɔ kɛ, i b'o kɔnko ye. Laturu ye fɛn dɔ ye, ko dogolen dɔnbaga de ye laturudala ye. I y'a faamuya? Ko dogolen dɔnbaga de ye laturudala ye. Tiɲɛ kɔnɔna ko ka ca dɛ, mais bi a taara ka kɛ bi bɛɛ lajɛlen n'a ka kan, o tɛ laturu ye. O bɛ se ka kɛ laturu ye qualité fila ye. Bamanan dɔnni bɛ yen, samusumusonin bɛ yen. Samusumusonin o fana y'a ta dɔnni ye. Mɔgɔ wɛrɛw fana u b'a fɔ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen n'o ka kan, mais an kɔni bolo donna n'a bamanan ta de la. An b'a bamanan ta de kan k'o pratique kɛ. I y'a faamuya? Bamanan ta nin kɔni na, n bɛ se ka mun fɔ o la? N'i bolo donna a la ka sɔrɔ e m'a ɲɛɲini k'i ka cɛnba jɛnsɛn kɛ, e m'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini k'a dɔn, k'a ɲamalakari yiri dɔn, n'i y'a dali daminɛ, i bɛ se san 7 ma, waati waati bɛ lakari. Ne kɔni fɛla kɔni ye. O yɔrɔnin diyara n ye. Ŋana, an kɔni ye ɲininkali kɛ Sedu ka kow la. N ka laɲini tun ye jumɛn ye? I bɔra ka dɔ ɲɛfɔ an ye o la. Awa, bi Sedu kɔni tɛ yan, an ni e de don. E yɛrɛ Salifu ka laɲini ye jumɛn ye i ka baara nin kɔnɔ? Bon, ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ baara nin kɔnɔna la, o de ye pour que ka se ka du nin bɔ nɔgɔ la. Ne ka laɲini de pour que n badenw kana na siri fɛn wɛrɛ la ka fɛn wɛrɛ ɲini. Ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ, a kana se ka fɔ ko aa, ko karisa den ka, ko karisa ka du tun bɛ taa ko, mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi, ko karisa denw filɛ fɔ tan ɲɛnamaya kɔnɔ. Ne yɛrɛ t'o fɛ. O bɛ fɛrɛ ka fɔ ne yɛrɛ su kɔrɔ, sinon k'a fɔ ne ɲɛnama ɲɛna k'a bɛ tan tɔ, ko Tubasiru tun bɛ taa k'a ka du halakila tan, o tɛ o tɛ ne ka laɲini. Ne ka laɲini ye fɛn fɛn, Sedu yɛrɛ sara ka laɲini minnu to a kun kan, a yɛrɛ ka denbaya kan, a n'a karamɔgɔ ɲɔgɔn cɛ, a n'a karamɔgɔ fɛ mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ, ne ka devoir de ye k'o devoir tɔ achever ka sɔrɔ ka bɛn ni n yɛrɛ ka laɲini tɔw ye. I y'a faamuya? An bɛ foli di karamɔgɔ Sunkalo ma, n'o ye Yɔrɔ Sidibe Siranden Kobi ale denkɛ ye. Awa, a y'a sen da kala kan ka se an ka nin kɛnɛ nin kan. A diyara an ye kosɛbɛ. Bamananw b'a fɔ ten ko diden bɛ don a kanu jiri de la. O tuma, karamɔgɔ Salifu, an ka kurun ye nin ka se danga la wa. N'i ko bi ko i ye wanɛ ye, n'i ma preuve yira bidenw la, awa, kuma ka ca dɔɔnin. E kumana turabu kan. Awa, e fa tun ye dɔnnibagaba ye, ngɔnifɔla tun don. Bon, a mana kɛ cogo cogo, e n'o baro la, i ye dɔɔnin tɔmɔ karamɔgɔw kɔ. Bon, mɔgɔw mako ka ca. Dɔw ta ye garisɛgɛko ye, dɔw ta ye denko ye, dɔw ta ye siritigɛlan ye. Bon, a kow ka ca kosɛbɛ. Donc e bɛ se ka mun kɛ ka jama bɛɛ sɔn dakuruɲɛ kelen na, ka fayida dɔ di an bɛɛ ma, an bɛ se k'an mako dilan ni min ye? Bon, i y'o min fɔ, o diyara n ye. Sunkalo bɛ kɛnɛ kɔnɔ nɔ, n ka foli b'a ye. Yanni k'an kɛ ka kɛ fɔlɔ, fo n ka jɛ ɲini ale de fɛ. N'ale sɔnna, an bɛ fayida kelen di, mais n'a ma sɔn fana, an b'a ko to o cogoya la. I y'a faamuya? Parce que ale fana ne ɲɛmɔgɔ ye. Ne fa karamɔgɔ tun ye ale fa ye cogo min na, ne fana karamɔgɔ ye ale fana ye ten. I y'a faamuya? A b'o cogoya la. Bon, Sunkalo ye sira di. Bon, sira dili kɔnɔna la, ne bɛ se ka min yɛrɛ ɲɛfɔ fayida kɔnɔna la, o tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye yiri tagabolo ye. Ni an bɛ siritigɛ fura di, parce que an bɛ yɔrɔ ko bi, mɔgɔ caman bɛ yen bi, u dahirimɛ sɔrɔli ye baara u bolo. I y'a faamuya? U b'a fɔ yiri dɔ ma ko sunsunfin. Sunsunfin, i bɛ sunsunfin dɔn? Sunsunfin bɛ yen, manden sunsun bɛ yen, kelen tɛ. Dɔw b'a fɔ manden sunsun de ma ko dagani, mais sunsunfin o bɛ yen nɔ. I bɛ taa tɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ walima alamisa sɔgɔmada joona fɛ, n'i sera ka wuli. N'i ma se ka wuli, ni tile yɛlɛla ka se 10 heures kelen ma, i bɛ wuli, i bɛ taa kɛ. I bɛ taa sunsunfin na ni muru ye. I bɛ muru ta ka jɔ i da la, i b'a kirisi. N'i b'a kirisi, i b'a lamunumunu n'a ye siɲɛ, ni cɛ don siɲɛ saba, ni muso don siɲɛ naani. I b'a fɔ: tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Suko masa ye su ko, dugujɛ masa ye dugu jɛ, tilebɔ masa ye tile bɔ. Ne karimasina, ne de y'o masa saba ta k'o bɔ k'o bi, ka n sen da o kan, ka n ka fɔta fɔ, ka n ka dunta dun, ka n ka marata mara. Tu bisimila, suko masa ye su ko, dugujɛ masa ye dugu jɛ, tilebɔ masa ye tile bɔ. Ne karimasina, ne y'o masa saba ta k'o bɔ k'o bi, ka n sen da o kan, ka n ka fɔta fɔ, ka n ka dunta dun, ka n ka marata mara, ni Ala ye n'a kira ye. Ni cɛ don, i b'a fɔ siɲɛ saba, ni muso don, i b'a fɔ siɲɛ naani. N'i y'a fɔ siɲɛ naani, i bɛ kuru naani tigɛ a la. Ni muso don, kuru naani, ni cɛ don, kuru saba. I bɛ yiri in tobi k'a ko koko saba. N'i tilala yiri in na, i bɛ taa ka taa fara bila siraba kan, a ɲaga ta ka taa bila siraba kan. N'i y'a ɲaga ta ka taa bila siraba kan, i k'i segin i ko kɔ la, an bɛ tile 3 dafa waati waati, i b'a fɔ alihamudulila. Dansɔgɔ. A bɛ fɔ ten ko nkalon bɛɛ bɛ da buna adamaden la f'i dabɔ ka kuma la k'a mɛn sin fɛ ni ka salo bonbonsi fɛ. Nka nin kɔrɔfɔ diyara anw ye. Minnu bɛna nin ta ka baara kɛ la, an bɛ Ala de deli, Ala k'a ɲɛ an caman ye, parce que dɔɔnin don, a tɛ ɲɛ bɛɛ ma wa. Maaw ka kow kɛcogo tɛ kelen ye. Nka fɛn fɛn kɔni bɛna i jigi d'a kan, ka da Ala la, ka da la k'a kɛ, Ala ka barika don a la. Ŋana, ni kɔrɔfɔ laban min b'i bolo k'an ka bi baro kuncɛ, walima ni ɲininkali dɔ a tun ka di ye, kuma ɲininkali dɔw ka k'i la, kuma dɔ b'i kɔnɔ ka min fɔ ni ne da ma se o ɲininkali ma, donc n'i bɛ se k'o kumaw fɔ. Bon, ɲininkali kɔni tɛ ne bolo, i y'a faamuya. Ɲininkali bɛ bɔ aw de yɔrɔ ka s'anw ma, i y'a faamuya. Mais yanni k'an s'o ma, ni ɲɛnajɛ sera kuncɛyɔrɔ ma tan, n bɛ foli bila ɲɛmɔgɔw de la fɔlɔ, i y'a faamuya. N bɛ foli ta k'a di sira yɔrɔ ma, k'a denkɛ fɔ, n'o ye Sunkalo Sidibe, parce que waati o waati ne y'a wele su fara tile kan, a bɛ ne ka welelikan jaabi. Ala ni yɔrɔ yɛrɛ sababu la, Ala ni fa sababu la, o waati tɛ nɔ ne tɛ Sunkalo wele waati min na ko karimasina, n mago b'i la, don yan nɔ sisan, walima a bɛ tan. O mana kɛ waati waati, ne y'a wele waati waati, a bɛ ne jaabi. Bon, n bɛ foli sɛbɛkɔrɔ k'a la o kɔnɔna la, ani a cɛ ani baraji yɛrɛ ka bɔ so ka na ni kɛnɛ kɔnɔ yan. N bɛ foli fana ta k'a di commune 6 donsoba ma, ka foli ta k'a di Gosi Ɲagate ma, ka tila dun ka foli di an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma, ka foli ta k'a di n'o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye, k'an bɛ dugawu kɛ jamana ye, Ala ka jamana ɲɛ suma, Ala k'an kisi jamana fitinɛ ma, Ala ka fanga ni Ala k'a jidi a bolo, Ala kɛra k'a jidi a bolo, Ala ka kisi an maloko ma. N ka foli kɔni ye. I dansɔgɔ i ni ko karamɔgɔ, diyara an ye. An yɛrɛ fana b'i fo parce que ka se ka anw lamɛn ka nin temps di an ma sisan, waati koronnen don, bɛɛ pressélen don. Donc an b'i yɛrɛ fana fo, dan t'o la. I y'a yira k'a fɔ i bɛ baara kɛ maaw ye, i bɛ lajɛliw kɛ. Bon, n'i ka numéro dira, awa, o tɛna kɛ baasi ye. N'i ka numéro dili tɛna kɛ baasi ye bolo, n'i bɛ se ka numéro di an filɛbaaw ma, téléphone numéro. O tɛ baasi ye, numéro dili tɛ baasi ye. Ne ka numéro min bɛ ne bolo, ne ka cɛkɔrɔba ka numéro bɛ n bolo ka fara n yɛrɛ ka numéro kan. Bon, ne ka cɛkɔrɔba ka numéro ye 76 33 69 04, o ye n ka cɛkɔrɔba ka Orange ye. Bon, Malitel ye 66 73 46 04 03, o ye 03 ye. Bon, ne yɛrɛ ka numéro, o ye 79 91 47 59, o ye ne yɛrɛ ka numéro ye, Orange ye. Bon, ne yɛrɛ ka Malitel tuguni dɔ, o de ye 69 22 18 20. I ko i dansɔgɔ. An b'a yira an filɛbaw la, i k'a dɔn jamana kɔnɔ, jamana kɔ kan, bi anw tun bɛ Banankɔrɔni. An ni jɔn tun don? Toba Sedu, Ala ka hinɛ a la, ale denkɛ n'o ye Salifu ye, Salifu Tarawele, min n'a tɔgɔ dara i ka dɔn Ɲamakɔrɔ donsoba la, Salifu Togola, o de sigilen filɛ nin ye. An bɛ foli ta k'a di donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma. Jɛmukan nin, i ka dɔn a bɛ lase aw ma aw ka jabaranin fɛ, n'o ye Mali kunnafoni jabaranin ye. Aw denkɛ ani aw badenkɛ Sule Jara, ni bɛɛ lajɛlen k'a ma DJ Boss, ale de bɛ ɲininkali kɛ ŋanaw la. O tuma an bɛ donso den n'a ba fo. Caméraman, o ye Adama Tarawele Damisi ye. Awa, nka ne kɔni bɛna sunkalo to Amadu bolo, parce que sunkalo ye ko dɔ kɔni kɛ. Donc Amadu yɛrɛ b'a dɔn sunkalo kan ka minɛ cogo min. Donc ne bɛ Amadu ka sunkalo ka ko to Amadu bolo, parce que sunkalo sigilen filɛ nin ye kɛnɛ kan ni ne yɔrɔ Sidibe den ye. Awa, a filɛ nin ye tan cogo la. Ayiwa Amadu, ni Amadu ye sunkalo ka ko bila yɔrɔ min, an bɛ t'o yɔrɔ la. O tuma i ni ko, i dansɔgɔ. A bɛɛ tɛ taa ne kɔnɔ dɛ. Laturu tigi mɔgɔ ɲuman sunkalo. A bɛɛ ma taa ne kɔnɔ. Duya tigi ko kɛnɛwula sunkalo. A bɛɛ tɛ taa ne kɔnɔ dɛ. Kɔmɔ tigi mɔgɔ ɲuman sunkalo. A bɛɛ ma taa ne kɔnɔ. Fɛn min bolo yɔrɔ la sunkalo la yan ma. A bɛɛ ma taa ne kɔnɔ. Ee kɔnɔ ka yan worokiya denkɛ bɛɛ tɛ taa ne kɔnɔ. Waati denkɛ mɔgɔ ɲuman a bɛɛ tɛ taa ne kɔnɔ. Suma ya kɔni ka sunkalo a bɛɛ tɛ taa ne kɔnɔ. Ee jalo ka fɛ kanu la. Naamu. Bibi den dɔrɔn ko tigi kanu la mɔgɔ kelen tɛ se caman na sunkalo. Naamu. Janfɔlɔ mɔgɔ ka bi caman na fɔ mɔgɔ kelen bɛ tɛmɛ o bɛɛ caman na sunkalo. Naamu naamu Amadu. I mana baara min kɛ o bɛ k'i ye. Naamu. Ibakɔrɔ mana ɲuman kɛ ɲuman na f'i ye, juguman kɛ juguman caman na f'i ye, waati kura bɛ min kɛ ɲuman kɛ la. Naamu. Turubara denkɛ san kelen ɲɔgɔn na sunkalo. Naamu. Worokiya ma kun b'i fana sunkalo jiri kɛ bɛ ɲɔgɔn na. Naamu. Fantanw jigi t'u b'a la ɲɔgɔn na sunkalo. Naamu. Mɔgɔfatɔw jigi ka bɔ ɲɔgɔn denkɛ sunkalo. Naamu. Salifu baara kɛ yɔrɔ la sunkalo. Naamu. Salifu baara kɛ yɔrɔ la sunkalo. Fa kalanden ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na. Naamu. Sunkalo Sidibe. Naamu. Tɔgɔ kɛla sa fɛn nin ye tɔgɔ tɛ karaba la. Naamu. I bara min kɛ mɔgɔ y'a la bi o bɛ f'i ye dɛ. Naamu. Tubasiru si bonda la bɛɛ mana sunkalo. Naamu. Didier Bɔsi. Naamu. Ne wale baro dɔ kɛ sanukɔrɔba dɔ dɔ fa den tɔgɔ tɛ kɛ sunkalo barika ɲɛ. Naamu. Ne ka nin ba kɔlɔsi a ko sunkalo ko fa den Naamu. Sunkalo k'e ka dɔn ne ma ko yɔrɔ ka malo kɔnɔ mo. Ko ne kana mɔni fɔ bɛɛ tuguni ko bɛɛ ne kɔni man kan dɛ. Naamu. Sunkalo n'a mun k'i ɲɛna. Naamu. Sunkalo bila kɛrɛfɛ mɔti la ɲɛ tuguni ka wali 500 ye ko ne kɔnɔ ma ko tɔgɔ 500 ni bagan man ca. Naamu. I barika dalu caman na sunkalo. I barika bonya caman na i barika. Naamu. Sunkalo Sidibe. Naamu. Kɔrɔfɔ min kɛlen nin ye o fana ko tɛ dɛ. Bi wulada nin na banankɔrɔ kɔnɔ. Tubasiru si bɔ n'a la bɛɛ man kan sunkalo. Salifu si bɔ n'a la bɛɛ man kan sunkalo. Naamu. Bi wulada nin na. Naamu. N filɛ yɔrɔ min na fa jɛman di jɛn bɛɛ bɛ k'an lajɛ sunkalo. Naamu. Ni mana filime jɛn bɛɛ de bɛ nin lajɛ sunkalo. Naamu. An filɛ yɔrɔ min na fa jɛman di sunkalo. A bɛ Facebook sanfɛ ka ban sunkalo. Naamu. Bɛɛ bɛ k'an lajɛ direct la bi fa jɛman di sunkalo. Naamu. K'e ni yɔrɔ ka malo bɛ ɲɔgɔn na sunkalo denkɛ. Naamu. Sunkalo Sidibe. Tubasiru ti bɔ n'a la sunkalo. Naamu. K'e mɔgɔ ɲɛ suma de k'i tɛ kɔrɔbɔ la. Naamu. I mana kɛ mɔgɔ ɲɛ suma de k'e tɛ kɔrɔbɔ la. Tubasiru ti bɔ n'a la ni ɲuman. Ne mago jamu na tɔgɔ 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 kɛra safinɛ tɔgɔ tɛ karaba la dɛ. Naamu. O mana tɛ jabila jula tɛ jaba bɛɛ la sunkalo. Naamu. Tubasiru tɛ ne ye kɔnɔ kɛ farakala cɛ bɛ man ja. Tubasiru tɛ man suma. Farakala cɛ bɛ man ja sunkalo. Naamu. A sunkalo lɛ. Naamu. Maa n'a ma kɛ maa ba siri sunkalo. Naamu. Ne bɛ miiri la bi ye tubasiru la dɔɔnin. Tubasiru ta tɔgɔ dɔɔnin ɲɛ f'i ye ta fa caman de. Naamu. Tubasiru ta tɔgɔ man ja dɛ. Farakala cɛ bɛ man ja sunkalo. Naamu. Ne ni ŋɔni fɔ dun ka di kosɛbɛ sunkalo. Naamu. Ni wala dɔrɔn ti ko na a bɛ man ka sunkalo. Naamu. Ne k'a fɔ ŋɔni fɔ turu ma to ka yan ŋɔni fɔ turu ma. Naamu. E de wa dun ko ŋɔni dɔgɔ. Naamu. Turu ka fɔ ŋɔni famoro. Ene fɔ ŋɔni famoro. Lon bɛ ne dun ko moro lon bɛ ne dun ko moro. Naamu. Ne k'a fɔ ŋɔni fɔ turu ma. Lon bɛ ne dun ko moro lon bɛ ne dun ko moro. Naamu. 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 Kabila ŋɔni famoro ɲɛnɛ an wale ŋɔni fɔ kɛnɛ ka teli sunkalo. An filɛ na don ŋɔni bila sunkalo. Turu ye don ŋɔni ta a bɛ man kan. Ka ŋɔni fɔ don soden ye ka ŋɔni fɔ somaden don sunkalo. Naamu. Turu na to a sigi yɔrɔ min na fɔ da ŋɔni ye. Naamu. Turu na mun fɔ siran yɔrɔ ye. Naamu. A ko turu fɔ yɔrɔ i ni sɛgɛ tɛ i ni doni ye kelen kelen. Naamu. Ka ŋɔni di karamɔgɔ ma siran yɔrɔ. Naamu. Turu donna ci ko na ɲɛ ɲuman. K'a la fɔlɔkɛ fini bɔ k'o da. Naamu. Turu ka ji bila bɔlɔ kɔnɔ turu ma ten. Naamu. K'ale ŋɔni fɔ turu ma minɛ. Naamu. O y'a sɔrɔ tutu ka tɛgɛ tɛ ten o tɛ ŋɔni ye. N ka b'a Buguni kan na Buguni kɔfɛ dugu ma. Naamu. Ji bilalen ŋɔni fa bulon ma mɔnɔgɔla ŋɔni fa bulon ma ten. Naamu. An filɛ ka mɔbiliba de ta cɛ. Naamu. Turu tun ye mɔbiliba n'o kɔnɔ cɛ. Naamu. Fitiw sigilen ŋɔni fɔ turu kɛrɛfɛ u y'a denkɛ de ta fɔ jan ŋɔni. Naamu. Turu tun ye mɔbiliba kɔnɔ sunkalo. Naamu. K'u wasɔ Buguni taga la dɛ. Buguni ni farakala cɛ sunkalo. Yan'u ka se Buguni dugu kɔnɔ ɲɛ dugu ɲuman ten fɔ jan ŋɔni. Mɛlɛkɛ y'a ka baara kɛ ten fɔ jan ŋɔni ka yan ŋɔni fɔ turu ma kumalen dɛ. Cɛ. Sunkalo. Fitiw ka bɔ ŋɔni fɔ bulon ma. Mutula juru fɔ bulon. E ma lɔ fɔ a taalen dɛ. Naamu. An filɛ k'o kutubu kabako. U wale Buguni taga la Buguni dɔgɔtɔrɔso la dɛ. Naamu. Turu wale Buguni dɔgɔtɔrɔso la ka taga da dɔgɔtɔrɔso la a bɛ man kan. Ka sɔrɔ ka ji bɔ juru fɔ yɔrɔ ye siran yɔrɔ. Naamu. U y'a sɔrɔ yɔrɔ bɛ ŋɔni fɔ la an ɲɛ dumuni ma sunkalo. An ye ŋɔni bila o yɔrɔnin de la fɔ jan ŋɔni. Naamu. K'an ka fɔlikɛ minɛ ta ka taa Buguni Buguni dɔgɔtɔrɔso la bɛ man kan. I mana ŋɔni fɔ turu taalen ɲɛ ten fɔ jan ŋɔni sunkalo. A bɛ k'i ɲɛna k'a bɛ sunɔgɔ la k'i tɛ jɔ kuma tɛ. Naamu. Tuba ka y'a lɔn na yiri don kuma ne bala. Naamu. Mɔgɔ i mana sigi bɛn man kan ten fɔ jan waati. Naamu. Mɔgɔ tɛ dɔ wɛrɛ fɔ la. Ko ŋɔni fɔ turu tɛ farakala ten ŋɔni kuma tɛ ŋɔni fɔ turu ma sa farakala kɔnɔ dɛ. Dɔ in mana k'a fɔ la ko turu kelen ŋɔni fɔ la ka taa ŋɔni kuma tɛ dɛ. Ko turu tacogo filɛ kɔrɔ dɛ sunkalo. A ma kɛ ŋɔni fɛ maro kɔ a ma fɔ ŋɔni fɛ maro ɲɛna dɛ a bɛɛ kelen ŋɔni fɛ maro ɲɛna. A sunkalo dɛ turu ti bɔ n'a la bɛɛ man kan a sunkalo. Ala filɛ baro ten na fɔ jan ŋɔni sunkalo. Turu kulo bɛ baro nin na a bɛ man kan a ti se kuma na. Bi wele na bɛ man kan sunkalo. Turu ti bɔ n'a la bɛɛ man kan. Ne b'a fɛ bɛ man kan sunkalo. Turu ti bɔ n'a la bɛ man kan. I ka ŋɔni fɔ turu tu jansa fɔ jan ŋɔni dɔgɔtɔrɔ ka yali yɔrɔ jansa sunkalo. Ka worodiya tu jansa sunkalo. A mana kɛ fɛn min ye mɔgɔ ko tɛ sɔn ma sunkalo. Dɔgɔtɔrɔ ka fɛn tɔgɔ tɛ fɔ la dɛ. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ, a sababuya ye Lala ni Habi den ye.